Assalamu alaikum. Abdengen no balmakende do malkurashen toujours kana. Donc ka o befo ko be wolmando o befo lindo. Ka fay bi ambolendo pour kana ka kuru amna kuru damne. Donc bi amna an kuru damne sigise minga oye amna nyafolke don dron internet be fonctionner cogo min mɔgɔ yɛrɛ be connecté internet la cogo min an bena misaliya ta i n'a fɔ bon n'i b'i ka so n'i be internet demande kɛ i ka opérateur fɛ a bena a be mun kɛ pour que i ka se ka réseau sɔrɔ quoi. Par exemple sisan n'i ye Malitel wele ou bien Orange wele ka na i ka so ko i be fɛ u ka na ni réseau i ka so u ka na ni wifi i ka so u ka na ni internet i ka so donc u b'a kɛ cogo min pour que i ka se ka to i ka so kɔnɔ i ka se ka internet sɔrɔ. Donc an bena an ka kuma bena boli o de kan bi. Donc an y'a fɔ cogo min an ka bi babu bena boli o de kan mɔgɔ be connecté internet la i ka opérateur fɛ cogo min a kɛra Orange o a kɛra Malitel o n'u nana u be min de kɛ i ka so kɔnɔ pour que i ka se ka internet sɔrɔ. An b'a misaliya ta i n'a fɔ a be comme sisan e ka so kɔnɔna na sisan donc équipement damaw b'i bolo. Donc équipement damaw min b'i bolo donc i n'a fɔ ordinateur b'i bolo ou bien ordinateur portable b'i bolo ou bien tablette a mana kɛ machine fɛn o fɛn o b'i bolo. Donc e fɛ k'o connecter internet généralement n'an be présentation na n'an be fɛ ka internet représenter an be kabanɔgɔ dɔ de kɛ tan ka o kɔnɔna na ka sɛbɛn internet o ye bɔlɔlɔ kɔnɔna ye quoi. Donc sisan i ka opérateur a kɛra Orange o a kɛra Malitel a bɛ na ni boîtini fitini dɔ olu b'a wele ko boxi. Donc i b'a mɛn u b'a fɔ ko Orange ka boxi Malitel ka boxi o boîtini fitini n'u nana i ka so en fait a tɔgɔ ye min ye yɛrɛ yɛrɛ o ye routeur de. Donc a bɛ fɔ a ma ko routeur fɔlɔ a tun bɛ fɔ a ma ko modem. Modem kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o ye modulateur démodulateur. O fɛnɛ mun modulateur démodulateur parce que modulateur ani démodulateur ka baara tɛ fɛn wɛrɛ ka signal analogique ta k'o bayɛlɛma ka kɛ signal numérique ani ka signal numérique ta k'o bayɛlɛma ka kɛ signal analogique. Bon bibi na an t'a wele ten parce que signal analogique ninnu an tɛmɛna olu kan dɔɔni quoi. Sisan an bɛ signal numérique yɛrɛ de la directement. Donc o routeur a bɛ fɔ a ma ko routeur. Mun na a bɛ fɔ a ma ko routeur parce que ale ka baara ye routage de, c'est-à-dire ka message router internet ka bɔ interface dɔ la ka taa interface wɛrɛ la. An bɛna tila ka don o explication kɔnɔna na tagalen ɲɛfɛ. Mais pour l'instant a y'a bila kunna ko routeur ka baara ye min ye yɛrɛ a ka baara yɛrɛ ye min ye o ye ka message ta ka bila ka taa sira telimani fɛ sira min ka teli pour que a ka se ka se a seyɔrɔ la a ka baara o dɔrɔn. Donc sisan n'i ka opérateur nana i ka so a bɛna routeur in connecté a ka réseau la a ka réseau mun bɛ taa internet kan u ka câble ninnu minnu bɛ dugukɔrɔ jukɔrɔ. Donc olu bɛna i ka boîtini u bɛna fil tirer ka bɔ de la ka sɔrɔ ka a don i ka u bɛna ni boîtini fitini min ye tan ka bila i ka so kɔnɔ. N'u y'o kɛ sisan donc o boîte fitini b'i ka so kɔnɔ soit a bɛ wifi diffuser donc a bɛ wifi diffuser donc a bɛ réseau min sɔrɔ a b'o diffuser a b'o wifi diffuser so kɔnɔ ou sinon i bɛ se k'i ka minɛnw yɛrɛ brancher ni câble siɲɛ kelen ka t'o brancher a la donc o la a bɛ réseau d'u ma ka tɛmɛ o câble kɔnɔna na. Donc sisan an bɛna misaliya ta i n'a fɔ ordinateur kelen de b'i bolo a branchelen don u nana u ka routeur brancher u nana u ka boxi brancher internet la ka na ka don i ka so kɔnɔ. E bɛna min kɛ sisan i bɛna o câble de ta k'o brancher i ka ordinateur la. Donc i ka boxi routeur in bɛ filɛ nin c'est-à-dire i ka opérateur bɛ min kɛ a bɛna adresse IP de d'a ma. Adresse IP tɛ dɔwɛrɛ IP kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ internet protocole i n'a fɔ internet bɛnkanw. Donc o bɛna adresse IP min d'a ma sisan i ka routeur ma sisan o de bɛ kɛ i ka routeur ka adresse lakodɔnnen réseau sanfɛ. Donc réseau sanfɛ o adresse o y'a kelen ta ye o ɲɔgɔnna tɛ mɔgɔ si bolo o y'a adresse donc e bɛ lakodɔn réseau sanfɛ n'o adresse de n'o
ni e bɛ bɔ ka taa internet sanfɛ i bɛ bɔ n'o adresse de ni mɔgɔ bɛ fɛ k'i contacter fɛnɛ a b'i contacter n'o adresse de donc o adresse a b'o to hakili la adresse IP tagalen ɲɛfɛ fɛnɛ an bɛna se ale fɛnɛ ma kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛna don a détail yɛrɛ kɔnɔ parce que ale c'est très important ale bɛ baara caman kɛ quoi bon ale ka baara ka ca quoi mais adresse IP donc n'an y'a faamuya pour que ka se ka i ka message ta ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la n'an y'a jateminɛ en fait adresse IP in de bɛ a baara kɛ a b'a ta e ka adresse IP de b'a ta ka taa n'a ye adresse IP wɛrɛ la a bɛ komi i ka du adresse n'i ka du adresse bɛ mɔgɔ bolo dɔrɔn a bɛ taxi ta dɔrɔn pouf a bɛ taa f'i ka so donc o ɲɔgɔnna de don c'est la même chose donc o de kun do bi an ka chapitre sigi sen fɔlɔ mun bɛ tali kɛ réseau bɛ se ka na i ka so kɔnɔ cogo min ani n'i ka opérateur nana a bɛ internet bila ka na i ka so cogo min mais an bɛna an ka cours filanan mun bɛ na nin kɔfɛ an ka chapitre filanan mun bɛ na nin kɔfɛ an bɛna kuma i yɛrɛ ka so kɔnɔna réseau ni mun bɛ yen a bɛ wele ko réseau local donc o bɛ dilan cogo min o bɛ kɛ cogo min à quoi ça sert an bɛna o fana ye quoi parce que n'i b'i ka so kɔnɔ i ka mansimafɛn ninnu i bɛ se k'u lakuma ɲɔgɔn ye pour que u ka se ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye o bɛ kɛ cakɛda ninnu de la kosɛbɛ anw fɛ mais i ka so kɔnɔna yɛrɛ la par exemple n'a y'a sɔrɔ ni imprimante b'i bolo donc i b'a connecter réseau la donc i bɛ se k'i to i ka ordinateur portable sanfɛ ka impression kɛ i bɛ se k'i to i ka téléphone na ka impression kɛ i bɛ se k'i to i ka tablette yɛrɛ la ka impression kɛ donc olu bɛɛ bɛ bɛn cogo min an bɛna o bɛɛ kuma fɔ an ka vidéo nata la n'ala sɔnna ma a vidéo bɛ tugu nin kɔ sisan donc an bɛ nin kurunin fitinin de quoi mais a vidéo ninnu bɛɛ tugutugulen don ɲɔgɔn na a tɛ tɛmɛ 3-4 kan n'ala sɔnna ma donc k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn toujours k'a fɔ k'aw ka vidéo a k'u cari a k'u commenter kosɛbɛ bon n'ala sɔnna ni question b'aw bolo ni ɲininkali b'aw bolo a bɛ se k'a fɔ commentaire kɔnɔna na n'ala sɔnna n bɛ n jija n bɛ essayer k'a bɛɛ jaabi aw ni cɛ ni baraji aw ka lamɛnni la